Donald Trump ye ɲɛnatɔmɔniw kɛ ka kɛɲɛ ni baabu ye a kɔni ye minnu fɔ kosɛbɛ a ka fanga ɲini ɲɛnajɛw senfɛ. Donald Trump ale tun ye layidu ta k'a fɔ ko ale bɛna tunkara kɛ sɛbɛntanw gɛn ka bɔ États-Unis ko gɛnni mun ɲɔgɔn yɛrɛ ma deli ka kɛ jamana in ka tariku bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. O baabu kɔni a ye o di Tom Homan ma, o cɛ mun kɔni de bɛna ɲini sisan ko o fɛɛrɛ ani o layidu waleya. Donald Trump ale ye ɲɛnatɔmɔni wɛrɛ mun fana kɛ o kɔni ye de ka Marco Rubio o sugandi k'o bila États-Unis kɔkankow kunna. Marco Rubio ale kɔni ye maa ye mun dɔnnen don kosɛbɛ, sabula a b'a fɛ gɛrɛntɛ ka bin Iran kan, o jamana mun b'a fɛ ka taga ɲɛ ni a ka nucléaire ko bolodalenw ye. Ɲɛnatɔmɔni wɛrɛ mun kɛra o ye Michael Waltz ye, o cɛ kɔni de bɛna bila sisan kɛrɛnkɛrɛnya la États-Unis kɔnɔko lakana kunkanko la. O cɛ mun dɔnnen don ka kɛ États-Unis gundola sɔrɔdasiw kɔni maakɔrɔ ye, wa a dɔnnen don fana ka kɛɲɛ ni a ka jalakilikanw ye ka ɲɛsin Chine ma. Ni cɛ filaw de ye Donald Trump ka kɔkanko hakilina politikiw kɔni jɔsenw sigi kosɛbɛ ni fanga ɲini ɲɛnajɛw senfɛ. Wa Donald Trump ale yɛrɛ mun tun ye layidu ta k'a fɔ ko ale bɛna dan sigi Ukraine kɛlɛ la, ani fana ko kɛlɛ mun bɛ Proche-Orient arabu jamanaw kɔni da fɛ ko ale bɛna dan sigi o la, ka fɛrɛ tigɛ fana États-Unis sen kana don kɛlɛ wɛrɛ la. Donald Trump a y'i bolodengɔnni kɔni ɲɛsin maa wɛrɛ mun fana ma, o ye Elise Stefanik ye, ni ale bɛna kɛ États-Unis kɔni ka lasigiden ye New York kɛrɛnkɛrɛnya la diɲɛ jɛrɛtɔma ONU la. Ka fɔr'o kan Donald Trump ale ye New York congrès kɔni maakɔrɔ dɔ ɲɛnatɔmɔ ni o ye Lee Zeldin ye. Ale bɛna sigi États-Unis lamini o kunkankow baarada ɲɛmaya la.